Ghana kunnafoni sɛnsɛnna ninnu bɛ labɛn na ka kɔn u ka baaraba ɲɛ min bɛ wele ko grand reportage. Ni baara min bɛ ka kɛ u fɛ bɛ ɲɛsin baɲumankɛtɔn ma min bɛ wele ko Fort Estate. O kulu min sigilen don baɲumankɛ kama Akara n'u ka baara fanba dɔ bɛ tali kɛ nafasɔrɔsiraw bɔli ma ka di faso jama ma. Ani fɛnɛ ka fara kunnafonidilaw ka tɔnba n'o ye Media Fondation ye o min bɛ farafinna tilebiyanfan jamanaw kɔnɔ. A baaraw ɲɛmɔgɔya dilen don kunnafoni sɛnsɛnna Kofi Anchil ma. We work with An bɛ baara kɛ ni Ghana jamanadenw ye. An bɛ baara kɛ ni kunnafonidilaw ye minnu bɛ kunnafoni di an ma ani an bɛ koɲɛw lajɛ k'u tɔmɔ kɛrɛnkɛrɛnya la. An b'u jira sɛbɛncogo la bɔlɔlɔkan barokun, video YouTube kan ani fɛn wɛrɛw sɛbɛnnikɛlaw jama bɛɛ fɛ. Républicains ka fasojamakulu kelen do k'u ka baara fanba bɛn ni hakilina ninnu tali ma min dɔ bɛ tali kɛ yuruguyurugu kɛlɛli kan. Kabiri a cakɛda sigira sen kan san 2021 u ka baara fanba dɔ ye tali kɛ kunnafoniw labilali kan yuruguyurugu kɛlɛli kan. O kunnafoni labilalen ninnu cɛma baara kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ sigira sen kan walasa ko ka se ka kofɔli kɛ jamanadenw ye ka kɛɲɛ ni taabolo dɔw jagoyalen ye forobacakɛlaw fɛ min bɛ tali kɛ u bolofɛnw kunnafoni labilali kan. Ni baɲumankɛ kulu min n'a bɛ wele ko fanga naaninan ka lamɛnlikanw tun ye wulikajɔ kɛ k'u ka baaraw ta ka taa n'a ye Ghana ka cakɛda so min sigilen don bunadamaden jo sariyaw ani kiiri tigɛko ɲuman kama olu ɲɛkɔrɔ ko walasa ko ka se ka sɛgɛsɛgɛliw boloda. Kofi Anchil ale min ye the Fourth of State ɲɛmaa ye ko An ye nin barokun bɔ tuma min na fama 294 ɲɔgɔnna girinna k'u ka nafolo fɔ. Tiɲɛna san'u ka bɔ kɛnɛ kan an tun m'o kɛ nga u tun bɛ baara kɛ. Nga an ye barokun bɔ tuma min na u ye teliyala k'u ka nafolo fɔ ani an y'a miiri ko a ye nɔ bila ka cika ɲuman ci famaw ni foroba baarakɛlaw ma. Kulu min sigira yuruguyurugu kɛlɛli kama ye a sɛbɛntiya k'a fɔ ko u ka wulikajɔ fanba bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ yuruguyurugu kɛlɛli ma ka bɔ Ghana jamana kɔnɔ. Ko min taabolo ka gɛlɛn kosɛbɛ ko hali ni k'a sɔrɔ wulikajɔ welewelekanw bilala jamana kɔnɔna la ka ɲɛsin baarabolo sira dɔw ma min bɛ tali kɛ yuruguyurugu kɛlɛli kan. Politiki gafe dɔ labilala min kɔnɔkuma fanba fɛnɛ tun bɛ tali kɛ yuruguyurugu kɛlɛli kan. Mari Ada ale ye cakɛda kulu ɲɛmɔgɔ ye min bɛ wele ko Ghana Integrity Initiative. The National Anti-Corruption Hakilina baara minnu sigira sen ka jamana kɔnɔ walasa ka se ka yuruguyurugu kɛlɛ. O hakilina ninnu tun kan ka kɛ jɔsenw ye min kan ka to sen na ka se ka yuruguyurugu kɛlɛ. An y'a ye k'a fɔ ko taabolo caman wɛrɛw donnen don a ko kɔnɔ minnu ni ala bɛnnen tɛ ka se k'an ɲɛsin olu ma. O min bɛ ka gɛlɛya don an ka baaraw la ka se ka yuruguyurugu kɛlɛ. Ka kɛɲɛ ni laɲini ninnu bɛɛ lajɛlen ye an bɛ se k'a lase k'a sariya sen dɔw fanga dɔgɔyara wa min bɛ ka gɛlɛya don baaraw taabolo la walasa ka se ka jamana ka forobacɛw minnu ka baara bɛnnen don sɛgɛsɛgɛliw ma forobaca kɔnɔna la ka yuruguyurugu kɛlɛ ani fɛnɛ ka kiiri tigɛko ɲuman ɲini ka ɲɛsin a gɛlɛyaw ma. Faso jamatɔn dɔw n'o dɔ ye CDD Centre pour le Développement Démocratique ye a laɲini hakilina dɔw dafa ni k'a gɛlɛya dɔw wuli ka bɔ yen. San 2027 kulu min ni o sigira yuruguyurugu kɛlɛli kama ni a bɛ wele ko le projet Corruption Watch ni olu ka baara bɛnnen don yuruguyurugu kɛlɛli ma ka bɔ forobacaw kɔnɔ min kɛra ni laɲini dɔw hakilina ye sira jɛlenw kan. Kojo Pombini Asante ale ye CDD ɲɛmɔgɔ ye b'a ɲɛfɔ an ye. We are able to do already. An bɛ se ka sɛgɛsɛgɛli fɔlɔw kɛ. Sɛgɛsɛgɛlikɛla lakika b'an bolo minnu bɛ jɛkulu kɔnɔ ani minnu b'u yɛrɛ ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ. Nga an b'a ɲini fana ka tugu kow minnu bɛ sen na walima ko minnu an hakili la ko u su dɔnna ani ko an ɲinɛna minnu kɔ ka fara ko an hakili la ko an kan k'u lakunu. Hakilila fasabaga n'o ye activiste ye min sigilen don CDD ka kulu kɔnɔ nin y'a san 7 ye. Y'a yira k'a fɔ k'u ka baaraw bɛ ɲini ka nɔbɔ. Pumpuni y'a fara kan ko We didn't want An fɛ laɲini bɛɛ lajɛlen i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na o tun ye ka to namara ko kana sinsin jamana kɔnɔ. U y'a lase k'u ka baaraw sera ka sira sɔrɔ ka kɛɲɛ ni fasojamatɔnw olu ka wulikajɔ cɛsiri ye walasa ka se ka yuruguyurugu kɛlɛ ani ka fara maaw ka hakilina ɲumanw kan. Mari Alewena Ada ye nin fɔ tuguni. I n'a fɔ kodɔnnaba min ka baara bɛnnen don yuruguyurugu kɛlɛli ma ani ka fara mara kɛ ko ɲuman kan. Kulu min sigilen don hakilijagabɔ kama ka fara baara sira caman wɛrɛw kan bɛɛ lajɛlen sera ka nɔbɔ. An y'a yira k'a fɔ ko yuruguyurugu bɛ i n'a fɔ gɛlɛya min kun jalen don wa walasa ka se ka kɛlɛ an mago bɛ wulikajɔbaw de la walasa ka se ka baara latimɛ.